ngamso ne bɛ ka taa ci teliman dɔ de la e dun nana cune kan ta ha e kuma fa de bɛ ka don i la mun de kɛra e bɛ yɛlɛ na ta mun na Disan bi ka da bɛ dafa ko bere jɔlen de tellement que fini yɛrɛ b'a dɔn k'a t'a donbaga kan na on peut faire ça ɲɛsi ma tuguni sa ayi n tɛ na dɛ nin man di ne ye dɛ nin man di ne ye dɛ o bɛɛ to yen sa i tɛ n lamɛn de wa oui ayi ne yɛrɛ tɛ n ka kuma f'i ye bilen yɛrɛ a ka ɲi ayi yafa ma ɲɛsi yafa ma segi ɲɛsi demina yɛlɛ kunu n'a kunu donc tulo b'i la sisan kɛ n bɛ taa k'i jɔlen to dɛ parce que n presselen don n bɛ ka taa n ka ci la ni yɛlɛla n na dɔrɔn o man di ye yɔrɔ b'a dɔn n t'olu ko sugu ninnu fɛ yafa ma sa sisan kɛ daga wuli n ko yɛlɛ in jɔ sa i k'an lamɛn fɔlɔ sa n ye yɛlɛ jɔ n y'a jɔ gawakɛ dɔ de ye n kunkolo fɛngɛ donc o kama n bɛ ka n image dogo a la n bɛ fɛ ka don ko kura de la ne yɛrɛ hakili yɛrɛ de tɛ ka se ka lafiya fo n ka don ale ka damadaw da fɛ de i ye fama o kama n bɛ ka n yɛrɛ kɛ tan k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ suturalen k'a ɲɛsin a ma i y'a faamu o de kama i ta di bubu i b'a fɔ ko su wulili a to n ka bubu koyi diɲɛ in kɔnɔ tɛ f'an ka dɔɔni k'a bɛɛ la de n ka muso est ce que i bɛ nin fini de kan na mun b'a la n muso ni min minɛ a y'i dɔɔnin e fɛnɛ ka n'o fɔ sa ni i ye nin min minɛ a y'i dɔɔnin donc cɛ de kama i b'i ka vie changer cɛ kama a kana ne minɛ ne kɔni ne bɛ nin fɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que n'i bɛ nin fini ninnu kɔnɔ kɛ i lafiyalen don quoi mais yɔrɔ an ka fini ninnu wallahi billahi au contraire ne filɛ ne libérelen don fiɲɛ bɛ ka don fan bɛɛ fɛ cogo min ka di n ye e bumulen don i b'a fɔ ko su melekeli e bɛ ni ala ni kira cɛ fiɲɛ bɛ ka don e fɛ fiɲɛ bɛ nin kɔrɔ n bɛ min f'i ye hali o tɛ e lata ninnu na yɔrɔ e farikolo bɛ kɛnɛma yɔrɔ ne taw datugulen don mais fiɲɛ min bɛ ka don nin kɔnɔ kabako de don tile filɛ in na n bɛ nin de la dɛ n ka muso ou bien ne ka teriya an k'a dabila sabula i ne tɛ se ka yala nin kan o bɛɛ to yen sa i b'a dɔn kɛ e ni ne ka ko ninnu an tɛ se ka jɛ ɲɔgɔn kɔ sa i bɛ namɛn a ka di ne ye ne ni cɛ ye ɲɔgɔn cɛla la i ka intervention dɔw kɛ a ka di ne ye i k'i yɛrɛ kɛ ne kɔrɔmuso de ye quoi parce que o dun a da donna a kuma ninnu na bon n t'a dɔn n bɛna se k'a jaabi ni cogo nasugu jumɛn i b'a dɔn kɔrɔ tɛ nɔ wa i b'a dɔn yɛrɛ fɛnɛ sisan kɛ n bɛ fɛ e ka kuma a fɛ donc i b'a n'a hakiliw yira ɲɔgɔn na quoi i b'a yira la comme si e de ye ne kɔrɔmuso ye i ye faamu wa o ka ɲi sa o tɛ problème ye n b'o k'i ye nka i filɛ nin ye subahana wa taala burumuso min kɔnɔna na n tɛ se ka nin don dɛ n b'o f'i ɲɛna n tɛ se ka nin don dɛ ayi o tɛ problème y'a fan fɛ o n'a ye ne ye nin sawura de la k'a ka ci fɔ ne donc i b'i yɛrɛ kɛ ne kɔrɔmuso ye dɔrɔn a banna donc ne bɛ mun f'a ɲɛna sisan kɛ n'i y'a wele n bɛna i ka numéro d'a ma a b'i wele quoi n'a y'i wele i b'a fɔ ko ne y'a ka kumaw ɲɛf'i ɲɛna ko nka ko i ma se k'a lasaga ten kosɛbɛ qu'est-ce que a bɛ ne kɔ sɛbɛlama sira de kan i b'a ɲininka olu la a bɛ don kow la a b'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna o la n'a ka kuma nin ma taa n jimi sira fɛ maa dɔgɔya dɛ i yɛrɛ kan ka n jogo dɔn n terini a bɛ t'i jimi sira fɛ sa n ka muso ko e kuma e tɛ ne dɔn wa n y'a mɛn n tɛ se ka minɛ donc n'a kɛra cogo min na awɔ an bɛ ɲɔgɔn wele o la kɛ problème t'a la presselen don k'an b'o la ne t'a lamɛn fɔlɔ Antle. Ça va? Robasiana. C'était na ideme. Ayi atu. Atu sami ideme. Ayi sikisa. Nte foi ya tu ideme. Robasitala. Nesi yaki. Awo.
Yay! Akhirnya suri. Lu kok dibinasin? Dia bilang Ifo, isi. Hah? Ada. Ifo gue. Avete mo. Tu kojubi. Probasila kon. Basfiti. Alhamdulillah. Si. Ba. Di ba ngolu nyoko borala. Masaka nyoko itu bana kana Eh, bona. okay. Ai mabansa kuri kungacha ndoni. Aha. Alhamdulillah. Sila kon. Basfiti. Ifo gue ibi afama yare. Ai ni bebala sa. Iku yekura msonga kuma fi. Aw. Yekura msonga kuma fo yana ke. Na mbaka nimero jima. Aha. Iba wili. Koko ni sirigala. Ore ka kusa. Mado mo ganyana mai chukumi. Ko so ke mo ganyana. Ala taka dugunne tare. Alhamdulillah. Atoko ko Mariam. Mariam to ko. Basita. Nikla ka. Basfiti. Ko mo to sila kon. Ai basfiti. Alhamdulillah. Ngo mtematola kuno mbora chila kare ko fengo metemekani laje. Lai ni jaranya ko to. Awo. Albi me sai nga fiyana. Yima la dam ni mbay. Yima mara ni mbay. Yima klisi ni mbay. Niko muso iko sutura. Niko muso iko dalakan. Niko muso iko kebuya. Niko muso iko sabati. Ko dendo be ke sababu ye ku bafuru. Dendo fu baf uru wololen ko fu bafuru be sa. Ema ye kuma no ma fu ko kuma na. Ko denga koro ni muso ye a chelala. Muso de bina so dimbe, o so ka bani. Ni chesiri la. Allah taala be den kise barka mawde be i farila. Ida bangi je gono. Muso ya te jamane yayi. Muso ya te fari yayi. Muso ya te laluma yayi. Nga mafo ika kibuya kojugu. Sabula ni muso kibuya kojugu abi mo ko la ngolo ya. Kibuya laban e boné. So aka kila, so aka fima, so aka irela. Ika be mu to kole ga gila ko muso ya dara fere ani gilan ni kama. Ika ni masiri nunu ma ira ka fo ye ma lakana le mbay. Wani tora ni siraka e bi sa ko bela jide so. Sitane jugute na do farkolo la. Fiye jugute na bana jugu blela. I farkolo la tangane lo way dusu ko fele be kanda. Ni ke walin kay ko sebe. Ma sigal la gusi kana to ki kanila. Awo Yame. Nala ni kila so na mali ko so be kuma. Awo. Ko imita bolu nyuma ka na sirata wala sa am sigala ina so la ko ina jugu. Ya fam. Nyame basite. Misira nyine. Kele. Awo ke. No meto. Ai ta to ngi bla sira. Awo angata. Akedono. Kita kira-kira. Awo ke. Avete mo. Akedono yami. Ko mun bagari bula. Awo Ye mu vie katambile ke kambla boro kono ko to e chekui pichon tim ko nyo wallahi ma de ke fem nan ta karaba kle ta kalaba Akira sengere. Yora atamashen ka gori. ye senge kolo Wallahi. Ibi fukui.
a bɛ kɛ cogo di kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen alhamdulillah nse aba i yɛrɛ dun matro foyi tɛ na baasi t'i la baasi foyi tɛ na mɛla tan alhamdulillah aba nse an fa n'an baw baasi foyi tɛ yen an kɔrɔ n'an dɔgɔ alhamdulillah dukɔnɔmɔgɔw ça va alhamdulillah kɔri baasi t'u la baasi foyi t'u la alhamdulillah yankaw dun baasi foyi t'u la alhamdulillah alhamdulillah ala kana baasi ami ami nse aba ke de an kɔrɔmuso ye awɔ kɛ alhamdulillah dɔgɔmuso ye kuma ɲɛfɔ n ye k'i ko i bɛ fɛ ka a balima dɔ ye k'u ka kuma n'a ye ne ko k'o tɛ problème ye ne bɛ wuli ka s'i ma hakilina min b'i fɛ n bɛ fɛ k'a lamɛn n'a tɛ k'i ma baasi ye alhamdulillah yani n ka kuma daminɛ n bɛ n sinsin ni daliba masa tɔgɔ barikama ye alhamdulillah ala min ye diɲɛ hinɛ lɔgɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ma min kalela ko kulu nafsi zalikatili mauti kaba ni ni n'ale y'a da k'a b'a bɛɛ faga don dɔ an bɛ segin ka taa an da ma min ɲɛkɔrɔ n b'o ala in fo k'a barikada kabi don fɔlɔ min y'i dɔgɔmuso ye ala min ye kanu masa ye ala min ye kanu da k'an da k'an sababu bɔ kanu na ala y'o kanu kelen don i dɔgɔmuso dusukun na k'a ɲɛsin ne ma ɲɛnamaya ma nɔgɔ cɛba foyi tɛ bonya sɔrɔ ni ma furu muso foyi tɛ bonya sɔrɔ ni ma furu ala taala de furu da k'a bonya taabolo bɛɛ b'o dɔn n'a ma ɲɛ k'ala ye ne si se ka furu kɔnɔ sabula mɔgɔ caman sara ka sɔrɔ olu si ma se furu ye mais ala fo ala barikada ala min si jɔ ka nin wagati in kɔnɔ n ma fɛn d'a ma k'a ye n sara n'o ye ne ye dɔgɔmuso ye a diyara ne ye ala dun don kan ka furu kɛ kan ka na kulonkɛ kɛ n'i ye mɔgɔ ye n'a diyara i ye adamaden foyi tɛ se k'a yɛrɛ don furu la somɔgɔ b'a la o la sa n ye wele bila i ma i ka na an ka sigi ka kuma n'i y'a ŋaniya ta k'i bɛ maa o maa balimamuso furu wajibiya i n'o tigi kɛra kelen ye i n'o tigi kɛra balima kelen ye o de la sa o siratigɛ kama n y'i wele k'i lasigi n bɛ fɛ ka i dɔgɔmuso furu suna ani farida la ala sago i sago ni ne ye wele kun ye. donc ni diyara n ye maa min ma ko k'a b'i furu a ma tɔ to ye i ka nin kuma in a diyara n ye kojugu n'i nana anw ma k'i bɛ na ni sɛbɛ sira de an yɛrɛ b'i kɔ la dɔ kɛra kulonkɛ in na ten sa hatɛ ne dɔgɔmuso n y'a ŋaniya bi k'a d'i ma nka ne t'a d'i ma dɛ ne ye ŋaniya de fɔ a faw bɛ yen somɔgɔ de b'a la wuli ka se olu ma n'olu y'a bila da min na an b'olu kɔ furu kɔni ye ala ka fɛn fɛn bonyalenba don tiɲɛ na ala k'i sara ala ka nin ko ala k'a kɛ hɛrɛ ala k'an ka laɲini sabati ala k'an tinw don ɲɔgɔn na ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati i ka kuma in diyara n ye n bɛ ala fo k'ala barikada k'i yɛrɛ fo i ni ka cɛsiri la adamaden kɔrɔlen dɔ bɛ bɛɛ la ala y'i da k'i ye ninakili sama diɲɛ kɔnɔ yan ka taa se san 1 ma i ye ko dɔ kɛ min ma diya ala ye ala taala min ye jurumu yafabaga ye e maa mɛn kojugukɛla dɔ tun bɛ yen a ye mɔgɔ 99 faga a taara se karamɔgɔ dɔ ma k'ale bɛ fɛ ka tubi ka segin ala ma o y'a jira k'a fɔ hali n'a tubira a ka tubi tɛ minɛ a y'o faga a kɛra mɔgɔ 100 a taara se karamɔgɔ 2nan ma o y'a jira k'a fɔ a dɔnnen don kojugu la yɔrɔ min a ka yen bila a ka taa kin wɛrɛ la a taatɔ ala y'a ka kalifa minɛ a la siratigɛ jɛlen kan u ye sira ta k'a lajɛ a ka tagama hakɛ a ye min kɛ ka bɔ ka n'a ye ani a tɔ tora min ye ka taa